Fantan tigi dugu di a yɔrɔ dɔn. Ko n'i ma se fɛ kɛ yo a man mordi cɛ te premier kalama cɛ ne ka manu yɛrɛ ma se a fɔlɔ cɛ ninnu kɔni yɛrɛsagokɛ tɛ yan cɛminan bɛ baranda bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen sukaro dɔɔnin mɛ e jɔ sa a tɛ mɛn sa n bɛ dɔ sɔrɔ ta te san a tɛ dɛsɛ o yanni don. L'ananas, femme noire, femme africaine. Eh gros bonnet. Ngoni ne ni doro ne bi sari kerbiga gibi. Muso Valerma. C'est joli. Oh, c'est plan. C'est ne ka koti lezi balade. Avec to godi. Mais tetimbolo. C'est ni geto man man temi ati lezi law. C'est depuis nana suko doni doro ne bimbolo al ti premier maseka so. C'est grande mi ti da dengile kojo. Bura bigo ni. Ah. Ça tire à terre. Yemela to gobi. Tu fui de tout. Are nana kana fo soro ne e botola. Ne yere. E ka mobility ki sa i ka koro maiga. E ka mobility ki cheni nga mobility je abin sa na fo ni ba mo ko warti do yere. O mai ba ka mobility ya. No na ya kan toro. Bura o be shishi bo. Wo gabugu. Wane pousser ni dani mobility ka shuro. Dasa. Ade erfla. Subhanallah. Mobility ko kati. Mo iblala. Ah mais au moins au toin ne a fille na ne cey toro le ki far la je ha sari e beauté wala fo muso beauté de be ko sans produit ganen mais i ga sule tigin do ne ka sabara in cena fa ko ka na sule ja ale wa journaliste oh ine na le nyokoy o ne ni here de farale ale be kumari una fon gafe iko chori subhanallah nanawla ah mais e fene tise kani ke ki ni Bamako wortugo ni Bamako ko tugu to ngolo ki mi ko ro mina o toy nunu fla ne ibi yere ti journaliste ka mbi journaliste bolo wala ka man se bora se mais i ka commerçant du bazem batigi fo war baba ko sa se ka fil man tege jugude ay mo ko mi ko mina dibi so ko to wala kuma tege ka kuma dugo ale wo jaja ale ku te commerçant subhanallah ibaro ale ku munke boutique odun tala de tuyale odun ne ni ngwe da boudoron sans fait bura porte bagage et puis avec no sole la dumuni mi ba kofi no sola mweni atema ku ni ne ga problème sourcier ja ale nana kana ni e jo folo ko magasin jume e ya meto ko na mi circulation na ne no nyaka kenna ne no fara ebe dawla i ga parfait ne ga haram nyanga boudoron sans fait ale ko na ale bene yoro bene boudoron sans fait lati o fana jo baw law parce que ne a fo yana moins worth ne ku mais na te ko ni te premier ko ni ni o mi o moins gere na ngana se ka pen were ke mais ko premier di ma ou ya ga déjà mu di follow ma ko no kan ga Kamalen aye sira bila yo Kankou Kankou mon ne muso ngene bi zo de la dame de so ka bura ana amali bi de reste na ni no ka kuma sana so kele me Kankou i parita to kala ta ne nga barna bala kere ma kono de kana barada ko kuma fa ya no mu yi soro kana barada ko kuma fa dusuga shin kera ne la sura eska ba kala nana o jume ni o muso ko yi o ma men kera la awo aywa o nyuma me barada ti fo amina nteni suro ebe ne ga chendo ba class suro atlas min kene la kami wala mai atlas re mane invité ne ba fa classe ko ne tirum so mo ko ndani be ko ne anniversaire be kam tay restaurant atlas non tara ma foi fo antara en dominique anya fa san dominique ba doni atlas a téléphone da ko la wila mama ni de atlas re be blé o talen ni ko yi fa fie ne la bana ko sola ni shira ko sola Allah wa kibo mun de fuka mun men kulola o enini e ma ni fo kan français ne bara da yere ka police ko nay bara fana aga boîte lima are ma bambara ko rama ta palan vide de ko shira police ko na kadanga dusuka si to la bo ko ka bra
Ni ye n ka dusukasi f'i ye n'i tɛ n dɛmɛ n ka dusukasi la kana tɔ la juguya. Muso ka bura. Yafa ma. Sabali. A yafa ma. Sabali. Sinon ne ko ni Kankou fɛnɛ n'a au moins n'a kun sɔnna ne la ni dusukasi fo police so. Bura. Yɔrɔ dusukasi kuma de ka di kuma bɛɛ. Ne fɔra ko an bɛ gɛrɛ kelen na e ni anw fila bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. A yɛrɛ bɛ muso la. A yɛrɛ o fɛnɛ ka wusa ni lankolon yɛrɛ police so ani kelen mobili. A y'a jɔ a y'a jɔ a y'a jɔ. Nin jɔ ye. A tɛ saya fɛ saya ma da yɛrɛ. A d'a kɔnɔ. A tɛ sa sisan dɛ. A faga. Abada. Sisan. Allo. E bɛ ne wele ko mun kɛra n'i ye n wele tuguni ale de koyi n'i ye n wele n bɛ muso ko kasa ci ka bin ni Voilà. ne mun bolo bala e ta merde.